cɛmisɛnninw bolo d'accord a bɛ se ka fɔ ka cɛmisɛnninw dɛ. Ah oui, les moins de 20. Ne connais pas ce qu'il faut. Ah oui, c'est qu'il faut. Les moins de 23 ans. Mais est-ce que ce qu'on a c'est qu'il faut? Bon. C'est les gars cɛmisɛnninw. Aïwa, aïwa, sɔgɔna. Aigle olympique kɔni olu bɛ match amicaux fila la. 23. U bɛ match amicaux fila la n'o bɛ kɛ Uzbekistan kaw fɛ yen. Juma nata n'o bɛ bɛn juin kalo tile 7 ma Uzbekistan ale bɛ Mali bisimila. Tɛnɛ juin kalo tile 10 Mali ale bɛ Uzbekistan bisimila. Ndolan bɛɛ lajɛlen bɛ taa Uzbekistan. A bɛɛ bɛ taa Uzbekistan. Ok, ayiwa Abu Tasuma hakila kɔnti a ye ndola tana 22 a y'o de fara ɲɔgɔn kan olu de bɛna taa ni janjo la. E bɛ se ka o ndola tana 22 tɔgɔ di an ma teliya la wa? Exactement Baba. Celu kɔlɔsiba o ye maa fila ye. A fila bɛɛ lajɛlen soden Baba. Umar Kulibali Sobe ani Hassan Sadawi Jara AS Real de Bamako. Sadawi, Sadawi, Ok. Maintenant, défenseur, nous avons fait Maoué Maoulon Vlado. Fodé Dougouré, Red Star, Kabo Francis Kaufénon, Mohamed Larabi Sissé, Pinstead, Kabo États-Unis d'Amérique. Waouh, Mohamed Larabi. Voilà. Ahmed Jomande, Itifak, Oyemi, Arabie Saoudite, Toin. Ibrahim Sissé, Aleben Toulata, Sal 04 qu'on a la Allemagne Kaufénon. Oui. Moussa Diakité, Cadiz, Espagne. Hamidou Diallo, nous avons le Zélé. Zélé. Oui. Aleben Toulata, mais SC France qu'on a là, Portugal Kaufénon. Mamadou Tunkara, Victoria Guimares, Portugal. Maintenant, tu es défenseur, oui. En métamé, tchama, nous est milieu du terrain, oui. Au fin, ma wolon vlae baba. Ola, mais Boubacar Traoré. Ale ben tolata Wolverhampton qu'on a la Angleterre k'aw fɛ yen nɔ. Quel phénomène. Kosɛbɛ. Quel phénomène. Voilà. Fadi Sidiki Koulibaly. Stade malien de Bamako. Mali kɔnɔna la yan. Cikɛla ba in. I ka cɛ kɔni. Ah non, Fadi. Baba b'a mérité. Fadi ka di ne ye kojugu. Ah oui. Lahila. I b'a corriger dɔrɔn dɔɔni ka se ka bɔ carton na. N'o tɛ cɛ bɔ dan ye Fadi bɔli. Ah oui. A da kan Fadi an ka taa. A da kan. Koli Sako. Baba ale bɛ tolata min ye. Jɔnni. Koli Sako. Bon, a b'a fɔ kan hakɛ yɛlɛma. Koli Sako. Ah, Koli. Voilà. D'accord. A bɛɛ bɛ fɛn kelen ma. Et d'accord, mais kan hakɛ b'a bɔ ɲɔgɔn na. O don. Voilà, Koli Sako. Koli Sako. Voilà. Koli Sako. Ok. Koli Sako. Ale bɛ tolata min ye Ankona. Ankona, amno jamana fɛsɛfɛsɛ. Ok, an ka taa. Tɔnu m'a f'i ɲɛna. An ka taa Abu. Voilà, Ankona. Ankona. Abu an tɛ taa subu ko an na dɛ. An bɛ taa ɲɛfɛ dɔɔni. An ka taa. Voilà. Koli Sako Ankona. Donc Italie. Ok. Voilà, Italie. Tɔn do baba. An ka taa. Maintenant, Mahamadou Lamine Ba. Ale bɛ tolata Olympique Béja qu'on a la Tunisie. Issouf Bemba Sissoko, Bordeaux, France. Brahima Diarra, Widerfield, Angleterre. Mamadou Sangaré, nous avons le gaucher, Alben Tolatami, Hartberg Konala, Hartberg Autriche. Ok. Maintenant, attaquant Maworo, Tchemoko Diarra, Alben Tolata, Châteauroux, France. Issoufi Maïga, Alben Tolata, Vissuis, 23 Konala, au Portugal Toin. Mahamadou Diarra, Alben Tolata, Tyrol, Autriche. Philippe Traoré, tout puissant Mazembe, RD Congo. Wilson Lassana Samake, Rennes, France. Kakunche Shekina Doumbia, Al-Shabaab, Arabie Saoudite. Alors, Daiko Abu Tasuma, Nema Mamadou Doumbia Torme, ni Akanga Juni Wati na Angleterre. Voilà, Anga Biterngana, Ma Torme. Atala. Ok. Donc, au Bébala. Comme match amicaux, voilà, souvent, il va se dire confirmera de Karamoro fait, avec mon wele kata olufana laje, au Beb Sekayala. Ok. Donc, Baba Jatimna connaît mieux, Sodé, nous, Tulatanamou, Tulata, Mali, Konalano, au Sababala, oui, Oumar Koulibaly, Sobe Konala, Alen Hassan Sadawi Jara. O ye Real Tolatana ni fila bɛɛ lajɛlen kɔlɔsiba ye ka se min ye Fadi Sidiki Koulibaly ma ale bɛ Tolata Stade Malien kɔnɔna la milieu du terrain do. Ouais. Alors, vous voyez, non? Ouais. Il y a 3 locaux pour ce match amical. Alors, Baba ni kɔfɛ fana ni phase finale lisi bɛ bɔ fin da bɛ yɛlɛ i ka se ka maa 3 bɔɲɔgɔnko ta
minnu si tɛmɛra san 23 kan. Ok. Donc n'a ye ja san 50 ta i k'a fara i ka équipe kan wala maa 3 donc équipe bɛ se ka renforcer n'o ye cogoya min na. Donc an y'a mɛn k'a fɔ a ka di hali kɔrɔbalen caman ye minnu b'a fɛ ka Jeux olympiques participer. Le dernier mot revient au sélectionneur Badara Aliou Diallo. Voilà, et puis poste ko fana bɛ lajɛ a ko la ni min nafa bɛ an ye yɔrɔ min min ka fɛgɛ n'a bɛ se ka dafa cogoya min na. Voilà. Par exemple n'a ka di ye ni i bɛ se ka Jigi Jara wele kelen. Bon El Bilal ninnu si b'a kɔnɔ Dayiko. Olu si bɛ jate kɔnɔ. El Bilal b'a kɔnɔ mais Kamori Doumbia b'a kɔnɔ Nene Dorgeles b'a kɔnɔ voilà. Tiens, El Feno b'a kɔnɔ. El Feno ale yɛrɛ capitaine ye. Djambou qui est maintenant avec les Aigles. Mamadi Djambou. Très bon joueur. Ah oui, un bon milieu du terrain. Bon, on va changer de cap rapidement. On va introduire la nuit du mérite